kan bori dore tambulo de woloɲuman don foli ye sabu n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ k'a lamɛnba bori tarata o tarata ni ala ye dugu ɲuman jɛ nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 e ni ne bɛ bɛn kunnafoni bala kɛnɛ kan wari nka baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru sɔmɔden na o bɛ an bɛ jakite bolo ni ka nɛgɛ samantan ye maa minnu tulo b'an kana Mali kɔnɔ k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila fo Anderbukan u bɛ se k'a lamɛn cogo min na maa minnu fana bɛ k'a lamɛn jamana kɔfɛ k'a daminɛ farafinna nansarala Ameriki Océanie ka taa bila min ye Asiatique diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ arajo jɛgɛfɔ kanubaw n'a lamɛnbaw de bɛ yen mɔgɔ o dabali n'o fɛɛrɛ o bɛɛ lajɛlen de bɛ an bɛ jakite bolo sɔgɔmaden na o kuma da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen bɛ Mali kuma a tɛ fɔ ka ban dugu ma jɛ ka ban dugu bɛ girin Bɔkari donso bɛ n'a kungo ta fan do o kuma bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ni ka hami ka jɔrɔ a ko in a bɛna kɛ cogo di o kuma ko in a bɛ sɔn ka ja dɛ ala k'a ja o kuma ma fɔ de a k'a bolo yɛlɛma Wajawati Namu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona le républicain sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye A Sogodoko Sogodoko ko kunu salle de banque la Kuluba jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta ye sɛbɛn taara ni ka di a ma sɛbɛnnikɛla ko min ye projet de constitution ye Bɔkari Tarawele min ye 4e république ye e kɔni ko in a ma latigɛ de sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mali masakɛ bi a bɛ maa min bolo o de ye sɔrɔsikɛ n'o ye colonel Asimi Goïta a bɛ nin hakilina ta tuma min na a mankan a ŋunuŋunu a ɲagaɲaga cayara a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ n'i ma tu gosi t'a kɔnɔ ko dɔn sɛbɛnnikɛla ko gerenkura bɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ min ye jamana masakɛ kɔrɔ fila ye olu y'a nun don u y'a bila colonel Asimi Goïta a y'a jira k'a fɔ Mali mago bɛ yɛlɛma la Mali ka sariya sun ye a kɔrɔla min ye Mali ka sariya sun a mago bɛ yɛlɛma la a mago bɛ hakilina kura la Mali kurako kuma min bɛ ka fɔ ni sɛbɛnfuraw ma yɛlɛma abada malidenw t'u yɛrɛ sago sɔrɔ o kuma fo ka sɛbɛnfura de yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko Asimi a y'a fɔ Bɔkari Tarawele a kɛli tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa ye n'i ye kow taabolo lajɛ colonel Asimi Goïta a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye assise nationale ye o min baara ninnu fɔlɔ donna malidenw baara dira anw ma an ka se k'an da don jamana kunkanko la o sen fɛ min ye jamana sariya sun yɛlɛmaliko ye o kuma fɔra Asimi y'a jira k'a fɔ malidenw mana diɲɛnatigɛ fɛn fɔ jamana in kɔnɔ ale b'o boloda malidenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye projet de constitution Bɔkari min ye o baara ninnu donna avant projet Bɔkari ni ka maaw ta k'u bila o baara la baara ɲɛnabilali la a ye sɛbɛnfura dilan ka na n'a ye Merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. A ko hali bi majɛ dɔw bɛ yen a y'a lajɛ hali bi a k'a tɛntɛn min b'a to a ka se ka kɛ malidenw sago ye maa si da kana bɔ a la bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la Bɔkari Tarawele a tilala ka maa wɛrɛ ta tuguni min ye avant projet ye ni k'a tɛntɛn k'a lajɛ k'a finaliser n'o ye ban pewu ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o lajɛ maa minnu taara k'o baaraw boloda o bɛ tali kɛ Mali a cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye politikimaw ye ngwara dabaw ka taa bila min ye denmisɛnninw ye musow bɛɛ lajɛlen da donna a ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye o baara ye sa o de kun cɛra Bɔkari Tarawele o nun tun bɛ maa min bolo o de ye professeur Fuseni Samake Fuseni Samake o n'a ka cɛdenw Bɔkari Tarawele tile 15 dir'u ma k'u k'a lajɛ u k'a tɛntɛn u ka jaabi laban di o jaabi laban dɛ jaabi tɛ min kɔfɛ dɛ o de taara k'o di jamana masakɛ ma kunu n'o ye ɲɛfɔranya 191 salle de banque la Kuluba sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi kɛrɛfɛ min ye gouvernement ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga o tun b'a kɛrɛfɛ ni ka taa bila CNT ale ɲɛmaba min ye Maliki Jaw ye ni ka tila ka taa bila ministrew la Bɔkari Tarawele salle de banque kɔni kɛra dɛbɛ kuma min tun bɛ yen o de ye Mali ale ka constitution kura o hakilina o baara a kɛra dangana min kɔnɔ ni k'a di jamanakuntigi ma jamanakuntigi kɛlen k'a minɛ Bɔkari Tarawele a y'a minɛ ni nisɔndiya ye a y'a minɛ hɛrɛ ni baden a ko malidenw de ka hakilina filɛ nin ye ale colonel Asimi Goïta ka hakilina tɛ dɛ malidenw ye min fɔ assise kɔnɔna la o de jaabi filɛ nin ye hali bi min ye a tɔ bɛ kɔfɛ a ko min kɔni a tɔ tora wote Bɔkari Tarawele n'o ye référendum ye don n'a nataw la o bɛ sɔrɔ ka boloda sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ maa min ni olu ye baaraw kɛ olu ka ɲɛma n'o ye professeur Fuseni Samake
Samake ale ko bon taw de ko bolodon kelen te beleta ko ni jamajɛ bara de ye ko maashi dama bɔ la bɛɛ ka kinna ta ka di Mali ko kan sɛbɛnnikɛla ko professeur Fuseni Samake ko u ye ɲɔgɔn sama kuma dɔ la u yi ka ɲɔgɔn sama k'a bɛ bila Mali ka hɛrɛ ni tɔnɔ de kɔnɔ Mali yɛrɛ tabiya Mali tableau k'u m'u pan foyi de kunna u ma ɲigi maa la u ma maa fɛsɛfɛsɛ bɛɛ ka kinna di a ko hakilinaw de farala ɲɔgɔn kan ni k'o kɛ kunnawolo ye ni k'o kɛ projet ye o projet de taara k'o di jamanakuntigi ma baara banna olu yɔrɔ tile 15 min kun tɛmɛ bɛ k'a di olu ma jamanakuntigi a kɛn bɛ ka sigi k'a lajɛ sisan min ye chronogramme o kɔnɔ kuma bɛ min fɔ n'o ye référendum ye o tɔrɔ n'o de kun kan ka boloda mars kalo nata nka min ye baara taabolo ye yɛlɛma bɛ sɔn ka don o la dɛ nka ni waati min fɔra malidenw ka jɛn n'a ye walima malidenw kana jɛn n'a ye o de ye oui ani non ye an bɛ don gundo soni kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔtɔrɔ ni dun ye fiɲɛ taabolo lajɛ min ye nin projet ye a bɛ tɛmɛ koyi sabu jamanakuntigi ninkanko don malidenw ninkanko don malikuraku ninkanko don nin projet kɔni bɔgɔtɔrɔ min ye Mali ka 4e république ye ko Ala y'o latigɛ ka ban mais min f'i ye Bɔ Jabate naamu maa fila minnu n'olu y'a ta ka tila k'a bila a kalaya fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o olu ni politiciens ka surun ɲɔgɔn na koyi ninnu ni filɛ nin ninnu tɛ politiki maa ye u tɛ politiki dɔn yɛrɛ a y'a kɔ don bɛɛ la comment a bɛ kɛ malidenw de ta ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli don le républicain Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko nouvelle horizon o don nouvelle horizon nin ye Mahamani Touré nin ye a ka fasi ye a ko cogo di Mahamani ko yalima k'anw ka jamana k'an bɛ jamana marabaaw ka taa se jamanaden tɔw ma ko yalima ko danaya kan ka da Algérie jamana kan wa Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. marafata jamana o kɔndoro la n'i y'a ta k'a lajɛ n'o ye sema maaw ye n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi an ko a ma ko sema ka taa se u ka cadre stratégique permanent ma n'o ye CSP ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o wulila ka kɛ jamakulu kelen ka délégation kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bila ka taa bɔ Algérie président ye n'o y'a jamanakuntigi ye n'i ye Algérie président yɛrɛ ka taabolo o lajɛ min ye Algérie jamanakuntigi ye ale ye maa ninnu bisimila o ni makama fɛn fɛn ka kan o bɛɛ lajɛlen ta la ni ka u sɛgɛrɛ ka taa sɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka ministre min bɛ yen n'a ka ministre so n'o ɲɛsin bɛ bɛn ni keleya ma jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o t'an bɛ n'a accord d'Alger o min tɛgɛ nɔ bilala anw ka jamana kɔnɔ siɲɛ labanw na ani san laban ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Ismaël Ouagé ye ale de y'o ministre so ministre ye a kɔni a ye kɔrɔfɔ dɔ bɔ ni ka kɛ waati tɛmɛnlenw na k'a jira k'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔ ko a tɛ lawaleya fo ka taa sɔrɔ la fan fila bɛɛ ma o bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ko yalima Algérie jamanakuntigi a bɛ taa ninnu bisimila ka da ni dalilu jumɛn ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko yalima ko dibidibi yɔrɔ tɛ ko ninnu kɔnɔna na wa ɲɔgɔn ye o bɛ taa kɛ cogo di ka taa sɔrɔ la ale ye kangarida ka ta ni ka u sɛgɛrɛ a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu ka lasigidenso bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se minnu maaw ye n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye an ko a ma ko sema ka taa se u ka cadre stratégique permanent ma n'o ye CSP ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o wulila ka kɛ jamakulu kelen ka délégation kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bila ka taa bɔ Algérie président ye n'o y'a jamanakuntigi ye n'i ye Algérie président yɛrɛ ka taabolo o lajɛ min ye Algérie jamanakuntigi ye ale ye maa ninnu bisimila o ni makama fɛn fɛn ka kan o bɛɛ lajɛlen ta la ni ka u sɛgɛrɛ ka taa sɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka ministre min bɛ yen n'a ka ministre so n'o ɲɛsin bɛ bɛn ni keleya ma jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o t'an bɛ n'a accord d'Alger o min tɛgɛ nɔ bilala anw ka jamana kɔnɔ siɲɛ labanw na ani san laban ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Ismaël Ouagé ye ale de y'o ministre so ministre ye a kɔni a ye kɔrɔfɔ dɔ bɔ ni ka kɛ waati tɛmɛnlenw na k'a jira k'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔ ko a tɛ lawaleya fo ka taa sɔrɔ la fan fila bɛɛ ma o bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ko yalima Algérie jamanakuntigi a bɛ taa ninnu bisimila ka da ni dalilu jumɛn ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko yalima ko dibidibi yɔrɔ tɛ ko ninnu kɔnɔna na wa ɲɔgɔn ye o bɛ taa kɛ cogo di ka taa sɔrɔ la ale ye kangarida ka ta ni ka u sɛgɛrɛ a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu ka lasigidenso bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se minnu ye jamana wɛrɛw ka cidenw ye nin bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ sema n'a jɛkulu tɔw u man ka bisimila fiyewu k'a sabu kɛ accord d'Alger ko ye ni ka taa sɔrɔ la jamana maa kologirin dɔ tɛ u sen na min kɔni kumaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ u ɲɔgɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ka se ka bɔ ka jɔ kɛnɛ kan fili tɛ fɛn minnu na ani ko minnu n'o bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna na o taabolo dɔ ye nin ye
ko mi Algérie jamana ye ko muna mi Algérie jamana kuntigi ale be ta nunu boya ni ku karama ku bismillah ka jamana kono accord d'Alger o cadre kono nana wa mi Algérie jamana afo Algérie ministre min be no nyeshi me Algérie jamana ani jamana waro chesra tamalima no ye lamra ye lamra ale ko ya jira ka afo Algérie jamana kana fere su ku bela jilentige ka faraw ka president ka korofoka mi accord d'Alger o be se ka blasinga e chogomina ga mi ye sema mauye kata se transition marabau no ya fa mauye jamana kon na faso maliba ulu koni ye ajira ka fo ni ya ye oni sema mauta la ka nywa mu de u ka dibi wale anu be kurutu ko mununa anu bu tege mana bora jamana wara munu nove kata sorola ubu sara transition jamana kudigula ko de koni ngeme gele ya belebele ko bawu fami mbe na kanga ke bele gele nya bozule nyene ne ko ke bo ke dibi wale ma ko ke kurutu sira mine ko abe ke gele ya yi korofo do be ta boy fangele manu lugute kene konnana abe ke ye kalota ka da madola atesigi yere laje ya ni we sama mina ya sama gabo nouvelle horizon konnana Mahaman Touré aka fatri le katwa semenigala bogari o to la rédaction o bela jelen jera ka sebe ako minye parti MTC bortoro de no kofora ebe mami toye o de Ibrahima Diawara damangile semenigala ko ako minye ejwa kuntemene bogari minye kerengrena ibaye ka fo no de ye anga jamana kono marakaw uluka nyon kumbe do o kuma ka ken no shoto nyon kumbe senfe Ibrahima Diawara maraka do bortoro ale tuntaro kene konnala semenigala yira ka fo ni nyon kumbe ban marakaw be nyon soro ni jamana damado ni nyon che bogari ninga tuka kinnaw ni ladaw yira nyon semenigala ko nyinantan akara tare akara sababaye bogari min kera la kabako yoroy bogari o de ye Ibrahima Diawara no ye malien tout court Ibrahima Diawara mfaso malide bogari ale de senchune no shota le panguru jigi kenana iba foko président de la république le jamana kuntigi iba foko de ka panguru jigina sebenikela ko bogari ayra dabali bana min ye jamai bogari ka damne malide munumbe Mauritanie kaw katabla Sénégal kaw la Guinée kaw farafin fanfe be Mauritanie bela jelen ko ceba do be Mali kono no de bina min koni ye marakaw ulu ka nyon kumbela ceba yi anya to me ami fe ka nyeda ceba yin kan sabu ma gonzante sebenikela ko ako Ibrahima Diawara damangle bogari abe bo panguru kono yoromina ninka do aka mobili kono bogari ko amaja ko yi jama bela jelen de be fe ninka maga Allah min yi kanun kono nay min yi nison dia kono nay bogari bay ka fo jamana kuntigi abe kume ni bonya ni karama miere o kuma ko fen yira la Ibrahima Diawara la min ka bono ye sebenigala ko ako Ibrahima Diawara aka no short sigi konnala bogari min ko ni dungo donye maw de be wuli ni ka ngane ta ka segere bogari ni ya laje minye marakaw ye u ka laje akonna akara minye vice president o ba yira ka fo u yedana ta ka daka sebenigala ko ako minye aka tombolo fara minbe bogari o be ka wolangata jema dungo do ako o be ka fanga soro ako minye no shot bogatoro u ya yira ka fo ni Ibrahima Diawara naka jamana kuntiga kala fili be siri minye murtanna o kuma ka daga sunoko Ibrahima Diawara bogatoro kika mata ma mimbe ni kunglena bala ma mimbe ni nyedon bala ma mimbe na bese ako yo fenfe akinata ni bela de leme chekelena Ibrahima Diawara bogatoro kale tate kuma gwanzane ale tay misali yirai ako minye jazoin ayo projet yira maula nanfulo abe soro to mina jamana yi adugolo wala ngatalembe ji oba ambolo ako sene akanga kena akinlamu ye bogatoro minye demsonu ka tunga feta obisika dabla to mina jamana bisika yiruwa to mina dunga fa bisika sabati to mina ayo misali yira malidona sebenigala ko minye izin sonye ayo fena misali yira malidona karo akana bo jamana ko febile on yira ka karo marbu gere anga se ko nyini bogari minte bo aramade jigi koro ako ayo misali yira entreprise ba kemeni ko ayo bela jele nyema ko misali yira malidona ko malidona yira bisika ndisi ko shinanya ye
sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara bɔntɔro a y'a yira k'a fɔ Mali ti dɔwɛrɛ ye o de ye tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka da ɲɔgɔn na min bɛ se min na o ka bila minɛn kɔnɔ bɔntɔro min ye baara ye an k'o kɛ an ka dagasunɔgɔ dabila an ka fugariya dabila Bugari an ka ɲɔgɔn kɛrɛtigɛ dabila an ka an cɛsiri jamana baara fɛ a ko jamana minnu bɛ yen n'olu tɛmɛna tɔw la Bugari u ma tɛmɛ tɔw la dɔwɛrɛ la koyi suya tɛ dɔwɛrɛ tɛ o de ye baara ye f'an ka sɔn baara de ma min ye denmisɛnw ye o ye jamana sinimasini ye jamana jigiw dɔn a ko denmisɛnw n'olu sɔnna k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a ko jamana bɛ jɔ nka n'olu ma sɔn ko jamana bɛ mɛn munumunu salo la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara jigi falen don a dama yɛrɛ la bɔgɔtɔrɔ a ko porojɛw b'a bolo Moritannikaw ye min yira la bɔgɔtɔrɔ o bɛ somɔgɔ sama bɔ Moritani tɛmɛnen kɔfɛ bɔgɔtɔrɔ n'i ye farafinna lajɛ bi wulikajɔw de bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Ibrahima Jawara ma bɔgɔtɔrɔ min y'an ka jamana masakɛ kalafili nata ye a ko n'i ye garisɛgɛ dumantigiw lajɛ dɛ a b'u cɛla a ko a b'u cɛla k'a da mun kan a yɛrɛ ka kɛwale a yɛrɛ ka hakilina a yɛrɛ ka timinandiya bari a yɛrɛ ka faso kanu wa ni a yɛrɛ ka sebaya ye ko ni jamana taara k'a di Ibrahima Jawara ma bɔgɔtɔrɔ ko malidenw tɛna nimisa abada sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Ibrahima Jawara ka taabolo lajɛ bari a kan ka maa sɔn hakili la sabu maa min don a timina ka di a ti farifa dɔn a ka wulikajɔ ka bon waati bɛɛ a ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana kanu ka bon waati bɛɛ bɔgɔtɔrɔ min ye Moritannikaw ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni Ibrahima Jawara ye k'ala tun ka sigi olu ka jamana kɔnɔ sabu ko fasoden ɲuman don u b'a nɔfɛ koyi an tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ a taara Sonikaw ka rencontre la n'o banna a bɛ sigi ka na malidenw mako b'a la wa Mali kɔnɔ yan bi anw fana ko Ibrahima Jawara Damakile kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Katuwa kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate le Katuwa an bɛ u fo an minɛ fɔlɔ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔtɔrɔle mbala tugo bɛ di Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko u k'a ma ko la référence du Mali o don référence du Mali Boubacar Jawara Njɔama don den don nin ye a ka fasiri ye Boubacar ko min ye anw ka sɔrɔdasiw ye n'o ye forces armées maliennes ye ko u t'a la ka sanayɛlɛ sɔrɔ don n'a dugujɛ wa min ye anw ka finitigilakaw ye u ka wulikajɔ waasa min ye bamancilajɛkuluw ye jatigɛ wale kɛbaw n'o ye groupes armés terroristes ye olu kɔni u b'a la k'u filɛ u ka ɲa ka filenkolonci ni k'a dakolonci bawo n'i y'a lajɛ kɔsada in na min ye maa bawu caman ye olu kɔni bamancilaka la k'u kun cɛ k'u dafara minnu ni tɛgɛ dala olu kan waasa u ka se ka ɲininka u taabolo la ko tɔw bɛ se ka faamuya cogo min na tɛgɛ dala u fana kan min ye terroriste maa 37 ye o kɔni o kun cila k'o dafara min ye sigakɛla maa minnu na n'o ye siganamaw ye n'o ni maa burutilen ninnu bɛ jɛn jugu la maa 40 wa u daga yɔrɔ n'u y'u ka ɲaada yɔrɔw ye o bɛ yɔrɔ minnu kɔni sugandi waasa u bɛ sigi ka tɛngu jamana sigibaa minnu ka duguw la ka se ka olu ka jatigɛ ni ka se ka barika bonya o ɲa ninnu o filenkoloncila ni k'o da kolonci n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sɔrɔsiw ka ɲɛmaayaso n'o ye chef d'état major général des armées ye olu ye laseli kɛ n'a bɛ wele ko communiqué min ye février kalo tile 10 tɛmɛlen ye san 2023 o kun y'u ka communiqué laban ye communiqué filanan min n'o bɔla ka gun o la o bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye anw ka finitigilakaw o ye munumunu salo dɔ boloda février kalo tile 21 ka se a 22 ma san 2023 wa n'i ye secteur ninnu fana lajɛ secteur minnu bɛ ni an ka sɔrɔdasiw bɛ munumunu salo k'a kɔnɔ ka yɔrɔ n'a sɔrɔla yɔrɔ minnu a jirala kunnafoniw sɔrɔlen kɔfɛ ko sigana yɔrɔw don bamancilakaw ɲa da yɔrɔ don a kɛla sabu ye o ka se k'o tɛgɛ da a ka 47 kan min ye mugu pɛrɛntɛw ye tɛgɛ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan wa min ye kɛlɛkɛminɛ cɛjuguw ye tɛgɛ dala ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa n'i ye taabolo ninnu lajɛ min ye Bajangara maraw ye ka taa se Jine mara ma ka taa se min ye yɔrɔ wɛrɛw ye minnu kɔni bɛ Mopti mara ko fɔ Ansongo Douanza nin bɛɛ lajɛlen bamancilaka n'a kɔni t'an bɛ a ɲa da ye ka taa se Ɲɔnɔ ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni a filenkoloncila ni ka a dakolonci min ye nin yɔrɔ ninnu ye k'a fɔ ko bamancilaka de bɛ sago ni dungɔ kɛ yen sigibaw la tuguni wa k'o banna pewu min ye anw ka chef d'état major général des armées o ɲɛmaya bulon n'o ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaya bulon ye a kɔni a y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ nin munumunu salo ni tile damadɔ kɔnɔna na wulikajɔ caman kɛla min ye ka se ka munumunu salo kɛ n'a bɛ wele ko opération aéroportée
o ta ani kelen o de bɔla ka boloda o fana bɔlen koyi min ye taabolo wɛrɛw ye olu boloda la sɔrɔsiya gundo o taabolo ninnu bɛ o kɔnɔna na min dɔw bɛ yen da tɛ se ka se u ma wa wulikajɔ a kɔni a bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ kɛ sababa ye wa n'i ye anw ka sɔrɔdasiw lajɛ u kɔni kalikan don fini donna ni kalikan min n'o de jamanadenw bolominɛ u n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na o b'o ka o baaraw ni ka o de boloda min ye sahel kɔnɔna ye o cɛncɛn sanfɛla ni bamanjilakaw n'olu kɔni n'an bɛ yen kɛ u dagayɔrɔ ye wa kabi san 2000 fo san 2012 n'i ye ko in ta k'a lajɛ sema maw olu de kɛla sabu ye ni ka dayɛlɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma Hakimi ko o Daesh ko o an dun bɛ nin bɛ jamana wɛrɛw de kan wa olu de kɛla sabu ye ka wele bila ninnu ma ka mugucinsaralaw wele minnu bɛ wele ko mercenaires ninnu kana kanu u ɲa da anw ka yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka tila ka suna tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna k'a kɛ faali da kelen dugu mumɛ bɛ jeni min ye baganw ye o tɛ to maaninfinw ka suma dunta o tɛ to baara wale cɛjugu baara minnu n'o bɛ kɛ sabu ye ka maaninfin yɛrɛ ka jatigɛ sima yanni ka do laban cɛ o b'o baaraw de ta ka maaninfinw sɛgɛrɛ o taabolo min filɛ nin ye sema tɛgɛnkɔni n'a kɔni k'a bɛ sin jɛkulu la olu minnu bɛ pan ni wulikajɔ ni kuma cɛjugu fɔ la olu tɛgɛnkɔni kan ka sin olu de la sema olu de kɛla sabu ye k'anw ka jamana ni k'a bila denkan dɔ la wa n'i y'a ta k'a lajɛ olu dɛmɛbagajugu n'o ye faransi n'a nɔfɛmaw ye olu kɔni de tun y'a jira waati tɛmɛlenw na k'a fɔ ko ni maa ninnu tɔɲɔgɔn bɛ faransi a fɛ anw ka jamana marabaw fɛ ka taa sɔrɔla kalon tɛmɛ tɛ a kan bawo u deli bɛ warimugu ba kule min dunni na o de tigɛ n'u la wa n'i ye ko in lajɛ min anw ka forces armées maliennes u y'a jira k'a fɔ waati ni don natɔw kɔnɔna na sema a bɛ kɛ maliden dɔ ye walima a ka jamana to an ye nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la référence du Mali kɔnɔ Bokar Jara a ka fasiri don Bokar Tarawele ni maa min sɔmini yɛrɛ la ɲɛnamini la i bɛ kɔn k'i sigi l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Abdul Dambele ko Bokar Tarawele an ka taa Bamako mairie-ba la juma tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 24 wari min ma deli ka kɛ Bamako mairie-ba kɔnɔ maa baarakɛla kɔrɔ maa 40 ani ɲari Bokar Tarawele olu kɔni kɛlen ka baara kɛ u diinɛ n'u ŋaniya fasoden ɲumanya kɔnɔna la Bokari fɛn min b'u ɲɛ o de ye sɛgɛnnafiɲɛ ye n'o ye retraite ye o retraite in kɔni Bokari k'a kɛra lajɛ belebeleba ye ni k'a kɛ bonyamasegin ye Bokar Tarawele kɛnɛ in nisɔndiya kɛnɛ don nisɔngoya kɛnɛ don sabu maa minnu ye baara kɛ san 20 ni kɔ san 30 ni kɔ san 40 Bokar Tarawele n'a fɔra k'olu k'o tigɛ ko ka bɔ baara la Bokari ka sabu kɛ retraite ye ni ka taga u ka so kɔnɔ Bokari deli fara mande ɲɛnafin bɛ na kinikini bɛ na nka min ye baara o taabolo don baara sariya don sɛbɛnnikɛla ko nin kɛnɛ bonya n'a karama kun ta bɛ k'a di Bamako maire-ba ma n'o ye Adama Sangare ye n'i y'a lajɛ maa minnu yɛrɛ nin hakilina don o de y'u ka section syndicale ye wari n'o ɲɛmaaba ye Isa Sanogo ye olu de kɔni ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ olu ka collectivité baarakɛlaw Bokari u bɛ baara min na sanjukɔrɔ wɔsi don Bokari yɛrɛ ci ko ɲuman kan ni foli ka kan nka n'i ye kow taabolo lajɛ jamana bɛ jɔnjɔn dɔ di n'o ye médaille ye o tuma ko médaille di o di ɲinɛ bɛ k'olu ka agent kɔ médaille di o di k'olu tɛ jate malidenw ye ko mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye section syndicale la municipalité n'o ye Isa Sanogo ye Bokari fa b'a ɲi ɲimi a ko ale ka baarakɛlaw u timina ka di u jɔyɔrɔ ka bon nafa b'u la Bokari nka n'i y'a lajɛ ni médaille di waatiw sera mérite ka taa bila chevalier la maa kelen de tɛ maa min y'a sɔrɔ médaille di fana kɛ mɛ ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ye koyi sɛbɛnnikɛla ko Bokari n'a dun ma k'a fɔ ko ɲinɛ kɛn b'olu kɔ Bokari min ye gouverneur ye n'o ye Bamako gouverneur ye ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan u y'u ka wakili ta ka da o kan k'a ka taa ci fɔ gouverneur ye a k'a fɔ jamana gouvernement ye ɲinɛ kana kɛ collectivité baarakɛlaw kɔ o tuma min ye médaille di natɔw ye ko filɛ ka se ka k'u la sabu u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko jamana ɲinɛn'u kɔ médaille la olu yɛrɛ fana attestation dilan ni k'u ka médaille dilan ni ka tila ka enveloppe labɛn Bokar Tarawele k'o ta k'o du ka retraité ma o tuma Bokari k'u ka ni minɛ ka bila u da a ka fisa ni da langolo ye Bokari tigɛma don ɲɛji la fo min kɔni ye maa caman ye fulu bɛ sago ɲɛji fɛ nisɔndiya nin jɛkulu in enveloppe min dilen filɛ nin da tula a la e ka maaw bɛ sɔrɔ ka caya jamana ha siyɛ ɲiminanw ani jɛgɛ retraité n'a ma taa ka jɛgɛ ni sɛ dun o la tuma e fɛ a ka mun de kɛ i kɔni y'i dala maga ma fɛn fɔ san 30 ni ko i bɛ baara la i sɛgɛnna n'i taara so kɔnɔ i bɛ enveloppe in dafara dɔrɔn i bɛ fɔlɔ fɛn fɔlɔ min na i bɛ 2000 billet 2-3 ka bɔ dɔrɔn k'o di denmuso ma ka taa sɛ ni kami san ka na joona n'a daminɛ n'o de la a tɛ jɔ i laban de bɛ fɔ i jigi kɔ o de kan ye retraité ma sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele n'i y'a lajɛ
min ye Isa Sanogo ale ka n'o laɲini kɛ ni ka ɲɛsin gouverneur ale ka ciden ma mɔgɔ tɔw ka ale fana y'a yira k'a fɔ ale tɛna bin abada ni kuma ye a bɛ sa seyɔrɔ la min ye retraités ye olu fana ka kuma lasela n'o ye Adama Jakite Bukari ale fana kumana ale ko ni ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa daji b'a fa Bukari bonya mun talen filɛ Bamakɔ mairie fɛ ni kulu sigara k'a y'olu fa mɔgɔ tɔw kulu kɔni bɛna taa Bukari ko taali peden kelenw tɛ dɛ olu kɔni b'u kɔ don mairie la n'a ma kɛ ni saya ye o kuma ko hakili bɛ mairie la o kuma Bukari ko n'a ɲamina ni hakiliw taara ka da olu ka waati o waati u bɛ boli kana mairie kɔnɔ sabu u ka cakɛyɔrɔ dɔw tɛna se k'u kɔ don a la peden kelenw sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamakɔ maire ba n'o ye Adama Sangare ye ale fana nisɔndiya foli ta Adama Sangare y'a yira k'a fɔ laɲini min kɛra section Sénégal maaw fɛ Bukari k'u ye nin ta u ka hakilinaw la kabini san daminɛ k'a yira k'a fɔ Bamakɔ mairie ba kɔnɔ nin bɛna kɛ ko daminɛnen de ye kuma o kuma ni maaw bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u bɛ ɲɔgɔnna cérémonie k'u ye sɛbɛnnikɛla ko ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u galabu diya k'a yira k'a fɔ Bukari u ma baara kɛ fufalaki k'a yira k'a fɔ ko fanga hakili b'u la k'a yira k'a fɔ maa minnu b'u ɲɛ u ka ɲɛmɔgɔ hakili b'u la mɔgɔ tɔw ko min bɛ fɔ mairie baarakɛlaw ye Adama Sangare ka kuma o de ye u k'u cɛsiri ko mairie ye olu de ta ye olu de bɛ mairie kɔnɔ fo retraite ye o tuma min ye maire n'a ka jama olu ye élu ye élu bɛna waati kɔnɔ n'o waati banna olu bɛ taa maa mun bɛ badabada fo retraite o de ye mairie baarakɛlaw ye u k'u cɛsiri a kana jɛngɛ u bolo a kana tiɲɛ u bolo u k'a dilan ka ɲa a ka se ka kɛ jamanadenw sago ye o tuma n'o kɛra ko bɛɛ lajɛlen ka kunna wolo b'o de la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdul Dambele ale ka sɛbɛnni don wajabace ne ye indépendant bila ne bɛ triomphe du Mali ne bɛ o ta n'i y'a ta k'a lajɛ o ko tɛ maanifin tandodo o kana bila k'i sa dɔw kɔnɔ fiyewu baara dɔw bɛ yen n'o bolodala a tɛ ɲɛ k'a tigi to nin na o bɛɛ lajɛlen da ka don o la bɛɛ ka bɔ a taabolo kalama n'i y'o kuma fɔ bɛɛ maanifin hakili bɛ jigin fɛn min na o de ye Fatumata Batuli Ɲani Fatumata Batuli Ɲani n'i y'a ko fɔ a fɔ muso cɛsirilen n'i y'a ko fɔ a fɔ muso min bada a kɔni a b'a la ka yɛlɛ bɛɛ lajɛlen wa yɛlɛ dama tɛ dɛ a kɔngɔn fan bɛ sanga n'a ka waati se tɛ maa minnu ye denmisɛn minnu bɛ yen ni seba tɛ u somɔgɔw ye ka don olu jigi kɔrɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a ka mouvement n'o ye mouvement an b'i kɔ ye ale de y'o ɲɛmaaba ye o mouvement ka fara a yɛrɛ kan o kɔni u n'a fɔra dama jamana in kɔnɔ a walima jɛkulu in sigi fɔra dama ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ baara caman kɛla marabolo tɛ yen bi marabolo min n'o ma mouvement an b'i kɔ n'u ma a ka château sɔrɔ n'o y'a ka jibondo ye a ye ji tɛ fa minnu fɛ a ye jibondo de sigi ka sarada ka taa marabolo koyi min ye yɔrɔ wɛrɛw ye an ka dɔgɔtɔrɔsow olu bɛ se ka minɛnw sɔrɔ cogo min na ni ye mouvement an b'i kɔ a sen n'a damajira la a y'o baaraw boloda o fana bɔlen koyi min ye taabolo wɛrɛw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye degun min n'o bɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ o bɛ se ka wuli ka bɔ i kan cogo min na a ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛɛ u ma jamanaden n'olu kɔni ko n'u dɔma b'u ka kamanagan na ale fana ka nisɔngoya caman tɛ bɔ u la min ye mouvement an b'i kɔ ye u ye wuli ka jɔ caman kɛ ka minɛ an ka marabolo fɔlɔ la fo ka taa se laban ma n'o ye mɛnaka ye wuli ka jɔ kan ka ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ n'o de bɛ kɛ sababu ye ka jamanaden minnu sigi bɛ ni ka se ka u nikun lafiya a n'o baara ni ka o fɛɛrɛ tigɛ wa k'o boloda wa bɛɛ lajɛlen fana kɛla sababa ye wa n'i ko Fatumata Batuli Ɲani i ko nin ye nisɔndiya ko fɔ wa n'i ye Fatumata Batuli Ɲani fɔ maa dɔw tɔgɔ dɔw kɛrɛfɛ a bɛ k'i b'a fɔ k'i ta ni k'i yanga sanfɛ bawo a ka mouvement n'o ye mouvement an b'i kɔ ye a ye hɛrɛ min se u ma makama min sela u ma u yalima maa in ye k'a fɔ k'i tɛ a dɛmɛ wa baara minnu boloda an bɛ jamana in kɔnɔna na e ko a ka wulikajɔ a n'a ka mouvement ka wulikajɔ n'o ye mouvement an b'i kɔ ye a n'an tɛ colonel Assimi Goïta n'a ka gouvernement ni ka u kɔkɔrɔma don wa k'u dɛmɛ u ka baara la bawo n'i ye ji di maa ma misali a kɔni a bɛ i b'a fɔ i ye adamadenya kɔni sira ɲɛnamayali ni ka o dayɛlɛ a ye wa o caman gɛlɛ wa baara ɲuman wɛrɛw caman bɛ yen maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye i b'a fɔ misali banabaatɔ kunda maa min ni bana na ni se tɛ i ye ni mouvement an b'i kɔ na a bɔra a kalama a bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin ma o bɛɛ lajɛlen kɔni o faralen ɲɔgɔn kan maa bɛ se k'a fɔ mouvement an b'i kɔ a kɔni a nali a kɛra tabarikala ye a kɛra yeele ye wa a kɛra jigisigiyɔrɔ ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ triomphe du Mali kɔnɔna na fasigijɛkulu u ka fasiri an bɛ taa Ahmed fan fɛ o bɛɛ bɛn
wajabate namu ndaran nana dantigel werete ula Bordrawre ne cheba mi o de député maire no ye Kulukoro deuxième région député maire ye dangoro bayi bori ni pasadman bale de mana sabu dokela do bori cheba do jamana tiseka nyine mami ko sabu aye akewolu kai ayaka nobla bori 100 keme nyina kofe jibida toko sanaka Kulukoro Sebenigala bori ne bentiga do Kulukoro info Sebenigala toye Mohamed Kanouté gum Bortawre ako minyi anga rapper Demson ye Bortawre ibaye kafo ubuka dona bori kuma munumbu da ode blasralu ye ki sigi ki miri ninga dusudo ikono ninki blasra sraka nga Sebenigala ko minyi doye uluta koni oye min kone jenaye ninko kolokolo ko do bala ojoni Sebenigala ko ako minye communicati ade procureur ba no ye eture bori awulila deliko la de sabu niya jetibine alamsa temene février kalo kile mugani saba bori minye commune nan procureur ba no ye Amidou Touré bori Idrissa Amidou Touré aye wele bla rapper demsendoma na to ye Modibo Dumia o ko mako 6 bori do fena ko minye R8 bori ko aya bla sous mandat de dépôt onyana Sebenigala ko muna minye 6 R8 ye ablala dibila bori oti dore ye sabu ale ko lintara kilifu do glan minye lagine jamana la bori kilifu yi amandi abi taleke anim bugotigi do kan bori minye jenaye ka do bala ka kolokolo ka ketugo yira maula ka kekenekseni je bien Sebenigala ko bori femu ye fen dogole ye ninko dakene kan bori jango réseaux sociaux kan ale makadi kosube menya ka klipu abi temeteme wati be ako min koni ye machama de be ulu dusukun furukulendo ni songwalendo ni ye faso malidon ka kinnaw ye wa demso munun kan ka blasral nyumon ke na fara kulu betla ka kuntanko ke ninka klaka nga dien ka lannogo kan ga demso lannogo ku bla chenu kan bori ko minye jamana nyamo be o kuma ko ni bora minye denso ma chaman dakono amanya minko minye komini nani na procureur ye Idrissa Amidou Touré ale ya de la ko lamga ninka singa wele bla mo bogari ninka bla dibila Sebenigala ko abe dibila ni wati la bla kunwerata la o de minko ne jenaye ka kekenekseni jeka ka da minye paratata tai sabu niya ka klipu yere laje bogari abi maso akilla ma minbe bogari ni klipu laje abi iningela kusube sabu minko ni fini fangele o dombe fangele bombe lamebo ka keto bogari minko ni jagela yere akeme ko bara de boloda do yere ko ninte dore no ye bezuye sabu ambo de klela ni watila nga ku do ke ko mumbe mauda baliba jango ngam majani to soro abeto ga kasobona Sebenigala ko ale ka bezu ko na mabokar la nganta na soro sabu minye komini nan na procureur ale atika ta kanga ba ka yira ka fo demsanu kan ka kinnaw de ta munu mbu demsanu ngon bla sebeka mangu bla kuntanko ka ako minye ni kuntanko yi ka jena kolokolo ka do bala ka bo dugodugo la opuma ko bi se ka ke jamana kono tugodi jamana mu mago be a demson ka sinasigi nyumana ko flani ayi min bo Kulukoro info aka bi bolido Kulukoro info ka fara fasere je kuluka waje batambu bela gile ko ni yentega do ni sabambe bo sabam no ka mako le témoin Merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. No ye supporteru ye kanga ta ka kena ko nana de tega woni shimbe ma do la kokura no ye Adamate e Kulubali ye Adamate Kulubali aziri ke ba le témoin ngono o ye Amidou Eketa ye Adamate Kulubali ale kelengo ka ka je kulu sigi singa no ye sena samye sena sam oni je kuluba mi mbe ni o ka corona ere fana ka je kulu ye o de una samye anolu manya kula ayaka sena samu ne ka sigi singa wa sigi singa ibaye ka bo eko amma bo supporteriala ni ka toke acrobacy wa bawu Adamate Kulubali ko tabulo do bala bi mingoni ni ya taka laje ka tani nga shegi abe fe mingo
fɔ o de ye nafolobatigiw ani jɔyɔrɔba bɛ maa minnu na minnu bɛ ni dolanta kanu b'u la kosɛbɛ k'olu kɔni ka nafolo ni ka daraki ka b'u bolo n'an k'a ma ko arinaki bawo n'i ye a lajɛ a bɛ lɛtɛrɛ de kɛ a ka sena samu to a la ka ɲɛsin ni maaba ninnu ma maa o maa bɛ yen sisan zan ko maa minnu n'olu bɛ bɔ kɔkan na ni k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu kɔni nana Adama tɛ Kulubali kɛ ka bɔ o kalama a bɛ sin ka lɛtiri sɛbɛn ten o lɛtɛrɛ n'o sɛbɛnna o bɛ ci i ma wa walima a b'o ɲɛsin anw ka jamana cakɛda bolofara wɛrɛ ɲɛmaaw ma minnu kɔni n'a b'a ɲini u fɛ jɔn ko Ala karisa an b'a fɛ ka taa bɔ i ye an bɛ taa bɔ i ye ni ka maaw de bɛ na minnu bɛ yen n'olu bɛ se dɔnna wa anw ye samatabo e yɛrɛ ɲuman olu ka kɔkɔrɔmadonbaw minnu b'u dɛmɛ dolanci kɛnɛ o kɔnɔna na ni tɛgɛrɛ ni dɔn ni dɔnkili ye ko anw ka jɛkulu a ka baara ɲɛsin bɛ o ma nka n'u sela i fɛ yen yan'u bɛ taa n'u ye nin lɛtiri kɛ e kan ka jaabi min di o de ye min ye n'aw nana a ko bɛ kɛ cogo di a bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa n'i b'a fɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn ne yɛrɛ ka staffu bɛ yan n'o ye n ka bureau maaw ye e ka u wele ta u b'a bɛɛ ɲɛfɔ i ɲɛna ne ye o wele nɛgɛjuru kalankalalen kɔ u b'a fɔ i ye n'anw taara nin tɔrɔmɔ ye ne kan ka di aw ma anw ka maaw o bɛna taa ɲɛnajɛ min kɛ e ɲɛkɔrɔ wali i ka salon kɔnɔ e kan ka nin de di nin kɔrɔfɔ baw ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye fasirikɛba ye a ko ko u ye UNASAM n'o ye jɛkulu fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ o jɛkulu min n'o lakodɔn bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaaw fɛ u ye o ɲɛmaaya bulon ni ka olu wele u welelen n'o Sulemani Jabatɛ ale kumana jɛkulu to a la Sulemani Jabatɛ ko min ye nin taabolo olu yɛrɛ ye kɔrɔfɔ in mɛn koyi ko nka k'u bɛ min fɔ min ye Adama tɛ Kulubali ye a b'a la ka nin waleya cɛjugu min kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka Samatabo ni ka u tɔgɔ nɔgɔ wa min ye UNASAM ye ni k'a ka wulikajɔ ni k'a kɛ gansan ye wa n'i y'a lajɛ Adama tɛ Kulubali taabolo min filɛ nin ye a la o tɛ taabolo ɲuman ye nin taabolo a ka dabila n'a ma dabila a bɛ kɛ sababu ye k'an ka dolanci ni k'a don ngalama na nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le témoin kɔnɔna na Amidu Keyita a ka fasiri don bon Tarawele nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na